Aminu sogoleme mi fa jabaranna ni wakati na hanga folibe obela jele ka keni ogo wakati uchugoyai biye kari November kalo kleta saba flani muga ani nani bisimila ogo bamananga kuna foni keneka Bakurba kuna fonuna anga jamana nyama utu yanyi ni minisima maufe uga mina mununche obara kuncheli handa bina do ola foka takase anga minisiri mi nyashini me anga kene ya koma ona deme bogo ye deme mita kanyesi jie chieni do mamunu kuna ka imara bolola oni anyogona chama adabe na se obela jenema ina fombora ka fo onyana chogoya mina anga jamana mnyamogo ye alanyini minisuma maufe uka mina munumbe anfe ya bamaliba konna la ko uka oluche ni obara damnela janvier kalo kle folo samba flani mugan nani ne akungunga ngache December kalo kle bisaba anikele samba fla ani muga ani nani nga ala ni anga jamana nyamogo ka wulika jo barkala akobe na che November kalo kle ta ani nduru samba flani muga ani nani ni okera anga kamimbe yanno Bamako minisma ga mina me akono obela jele ubena oche wa uka mamunu tore anfana olunu ubulu mina obela jele mina ta uka jamana konnala olani okera obeke minisma ga tagaliye peu ka bo bamaliba dugugulu sanfe anga kenya minisiri asa bajalo ture ni ademe bogo ye demeta kanyesi jie chieni do mamunu kuna kayi marabolola o deme nunu ye malo toni binani ani shegi ani nyo o toni muga foga takase mi tulu bidon o keme ani bisaba ani woro foga takase kit abri o keme nani ani biolonvla ani kit NFE o keme foga takase gadono be barake ni mina munu ye o keme ani bisaba ani woro ani mi ye furo ye ni deme mina chama uyo otaka odi umma da odoroma mi ye sefa wari million keme ani ta ani woro o taraka di ma ba kele ni keme shegi ani bina ni sabama ko uka uyere deme ni oye wa ministry ya ajira ko ninte abane ko mawo marebe ni jie chieni ndo ukuna ko deme benata kanyesi o mawo bela jelema wa ni keneka aye deme bagaw fu olumunu tesenge ni manunu deme ni wakati gelen konnala Imam Banjugu Traore ni alem nana ka datugu kabini September kalo temene samba flani mugan nani ka sababu yake ko aka wajulu keneka akumana muso munumbe anga fintigila ka barala aye idado waliyawla kanyesi oluma okera sababu ye anga fintigila ye amne ka adatugu aga kiri kera alamsadon September kalo kle wonovla samba flani mugan nani ka nyangini sanfla kasoye Pôle national de lutte contre la cybercriminalité fait. Ayesi fintigila ka nyamo ni o chef d'état-major généraux ye ule nyogon soro Bamako ya yasa ka fere sigi senga ayesi jamana fintigila ka bela jelembe se ka ubolo di nyogon ma chugami ka bamachi wale ko kele ka Burkina Faso Mali ani Niger konnala mi Niger chef d'état-major ye aletume anga kuna fonindila ka kuma baranina aye ajira ko mauku hakilatige ko nala sonama ubeka fere sigi senga yasa mi ni jamana saba ka fintigila ye ubese ka ubolo di nyogo machuga mina ka bamanti wale ko kele ka boni jamana saba bela jelen kono ani ni jamana saba jamana don bela jelen ubolo fam bese ka lakana chuga mina ani aye anyini ayesi jamana don bela jelen fe kuku bolo di nyogoma wa ko ukada uka fintigila kaula koni ala sonama ubinu sekunu damayira bela jelen ke yasa mi bamanti wale uka seka kele ka bo ayesi jamana saba bela jelen kono wa aye ajira fana ko mi anga jamana kuntigi general d'armée Assimi Goïta ono oye nyogonye ke o nyogonye konnala ko oye ladilikan chamana se uma mimbe udeme uka baran wale yalla
Ministriw ka lasigi min kɛra novembre kalo tile 6 san 2024 a kɛnɛ kan min ye ministre d'État ye ni o y'an ka jamana kɔnɔna ministre ye ale ye Kalabankɔrɔ maire Cɛkura Amadu Jara ni a ka conseiller wuli ka bɔ u ka baara la sabula a jirala ko min ye Kati préfet ye o ye sɛbɛnfura kɛ ka ci an ka ministre d'État ma k'a yira ko min ye Kalabankɔrɔ maire ye a tɛ ka a ka baaraw kɛ a kɛcogo la ale dɔrɔn tɛ wa ko a bɛ ka o baara ninnu kɛ a ka conseiller yɛrɛ ɲɛna olu tɛ ka se ka foyi bɔ a la o de la min ye Cɛkura Jara ni a ka conseiller ye ministre d'État ye a latigɛ ka wuli ka bɔ u ka baara la. Alamsado novembre kalo tile 7 san 2024 an ka kɔkana ministre ni o ye ministre de l'extérieur ye Musa Ag Ataer ale ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min ka dɛmɛ bɛna ta ka ɲɛsin an ka maa minnu bɔra kɔkana la ni o ye migrants ye u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ bolola baaraw la cogoya min na ka bɔ kɛrɛfɛden na ka bɔ kɛrɛfɛ sigi la ani u bɛ se ka mago ɲa u yɛrɛ ye cogoya min na ani u ka denbaya a kɛnɛ kan min ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o ɲɛma Habib Sila ni maa minnu kan ka dɛmɛ sɔrɔ olu tun bɛ a kɛnɛ kan yasa ka nin kɛnɛ in na ɲɛnamaya a kɛra nisɔndiyaba ye wa maa ninnu ye a jira ko nin diyara u ye kosɛbɛ. O conseil ka lasigi tago naaninan min kun kan ka kɛ kunun sibiri bɔra a ma ka sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ an ka diinɛ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Sheriff Ousmane Madani Haidara ni ale tun ye Haut Conseil ɲɛmaa ye ani Cheikh Sufi Bilali Haidara k'a sɔrɔ u yɛrɛ masurunya mɔgɔ dɔw la u ye a jira ko lasigi bɔra a ma kun min na o de ye ko wari tɛ Haut Conseil kɛsi kɔnɔna la wa maa dɔw yɛrɛ ye a jira ko min ye Sufi Bilali ye ko a tun ye a ɲini Haidara fɛ ko a ka ɲɛfɔli kɛ Haut Conseil wari ko la. Maa dɔw fana ye a jira ko Ousmane Madani Haidara ye a jira a ka mawuludiw kuncɛli la ko min ye Haut Conseil ye ko dekun bɛ u kan ka sababuya kɛ wari tɛ Haut Conseil kɛsi kɔnɔna la min bɛ a dɛmɛ ka a ka baaraw kɛ ka ɲɛ wa ko an ka kunnafonidilaw ka kuma barani na ko a ye a jira don tɛmɛnenw na ko ale yɛrɛ Sheriff Ousmane Madani Haidara ka wari taara Haut Conseil baara caman na wa ko o wariw kasabi yɛrɛ ma lasegin ale ma ko ale bɛ ka kuma min fɔ ni maa wɛrɛ bɛ yen ko o daluya bɛ o bolo ko o tɛ tiɲɛ ye ko o tigilamɔgɔ ka bɔ ka na ni o ye nka nin wagati in na an ka diinɛ minisiri ni an ka ladalako minisiri ale kɔni bɛ ka seko ni a damayira kɛ yaasa bɛn ni kelenya ani kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati cogoya min na ni diinɛ ɲɛmaa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Burkina fintigilakaw ka wuli ka jɔ sababuya la novembre kalo kɔnɔna in na u ye taa tugu bamanciwale maa caman na bamanciwale maa caman bɛ u ye olu faga u sera ka tɛgɛ kɛ kɛlɛkɛminɛn caman na wa u ye bamanciwale maa dɔw yɛrɛ minɛ ani fana u sera ka u dagayɔrɔ caman tiɲɛ ka u yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn minnu tun minɛlen bɛ bamanciwale tigilamɔgɔw fɛ ka olu tila ka bɔ u bolo. Tchad jamanadenw kun jɔrɔlen bɛ ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Général Mahamat Idriss Déby Itno ye ka sababuya kɛ ko a taara u ka dugu dɔ bɛ yen ni o bɛ wele nanzarakan na région du lac Tchad ka taga ye kɛlɛkɛ kɛnɛ kan o hukumu de kɔnɔna la alamisa novembre kalo tile 7 san 2024 Général Mahamat Idriss Déby Itno a bɔra ka kumakan lase a ka jamanadenw ma k'a jira ko ale bɛ hɛrɛ la ko wa maaw ka a faamuya ko n'i ye a ye ale taara kɛlɛkɛ kɛnɛ in kan ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye bamanciwale min taara ka ɲɛsin u ka fintigilakaw ma Barkaram octobre kalo tile 27 tɛmɛnen ko ale taara yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na bamanciwale tigilamɔgɔw ka nin waleya juguw ninnu na wa ko ale bɛ min da diɲɛma tulo kan. Ale ye Tchad jamana ɲɛmɔgɔ de wa Tchad jamana ka lakana o kan ka kɛ ale ka jɔrɔnako fɔlɔ ye ko hukumu de kɔnɔna la ale taara région du lac Tchad la ka taga fintigilakaw yɔrɔ wa ko ale ye kɛlɛkɛden kɔrɔ de ko ale bɛ a dɔn
ko yasa i ka se ka sariyaw ta ka kɛlɛ kɛ ko k'a sɔrɔ i bɛ kɛlɛ kɛ kɛnɛ kan de ko nɔn tɛ ko i bɛ sariya minnu ta olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu ye wa a ko n'i y'a ye ale tagara yen ko ale b'a fɛ ka kɛ a ka kɛlɛkɛcɛw kɔrɔ ka se ka banbanci wale tigilamɔgɔ ninnu ka u kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la wa a ye a jira o kɔfɛ ko ale ka jamana ye a latigɛ ko u tɛna na maa si dɛmɛ tugun u ka kɛlɛ la sabula ko ni banbanci wale min taara ka ɲɛsin olu ma ni wagati laban ninnu kɔnɔna la ko olu ma maa si ka dɛmɛ ye u ye maa minnu dɛmɛ don tɛmɛnenw na ka banbanci wale kɛlɛ kuma maa si ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Cadi jamana ma ko ale ni a ka finitigilakaw olu kɔni bɛna u seko n'u damayira kɛ yaasa min ye banbanci wale ye o bɛ se cogoya min na ka kɛlɛ ka bɔ Cadi dugukolo kan. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibila kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na kosɛbɛ an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.